Kurana sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲanguma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jouer et parier de kan jouer et parier o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone na ni o ye message ye e mɔgɔ n'i y'o kunnafoni sɔrɔ i ka message la ni e b'a dɔn o waleya in i m'a laɲini i kana i ka gorolakɔli don k'a valider ayi barisa Orange Money tɛna mɔgɔ si wele jouer okumu kɔnɔna la n'o ye ɲɛnajɛ ye k'a fɔ k'i gagnera k'i k'a confirmer n'i ka Orange Money code secret ayi Orange Money ka baara to ye a y'a hakili to aw yɛrɛ la a y'a to an ka se ka aw lakana cogo di ni aw ka gorolakɔli ni a tolen kuru la Orange Money bɛ yan aw de kama Orange Money bɛ yan aw ka don o don lakanani na o de kama an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka video kɛ video min b'a to aw bɛ se ka kisi nin waleyajugu in ma cogo min na k'a ɲini aw fɛ tuguni nin video in a y'a cari ko ɲuman na pour que ne an bɛɛ bɛ se ka kisi waleyajugu in ma cogo min na fo ka se ka jɛnsɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o de kun don aw ni ci Orange Money dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Juin kalo ale tile 23 ye bi ye
Samba fila ni mugan ani duuru an bɛ an filɛbaw ni an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diɲɛ fantan ani naani maa minnu ye jaani sugandi k'u ka kunnafoniw sɔrɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo bi ntɛnɛndonya in na ko Ala ka ntɛnɛ Ala ka hɛrɛ da ni bɛɛ lajɛlen ma min ye dɔgɔkun ye Ala ka timiko ɲuman di an bɛɛ ma basigi lafiya Ala ka o don an ka jamana kɔnɔ an ka wolomasiri tabaw Ala ka se d'u ma su ani tile wulikajɔ minnu bɛ a la ka ɲɛsin banbanci wale ni jugawale kɛbaw ma Ala ka san d'u ma a la Keba Jalo bɛ a sɔgɔmada in na ani ne yɛrɛ an bɛna kunnafoniw di aw ma nka a ka kan maa minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu sɔgɔlen don an na an k'u fana fo k'u ka bonya waleɲuman dɔn u ye Keba o la sa an bɛ filamuso fo n'o ye Jaba Sidibe ale bɛ Sarilakaw ka sigi la Bole an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo min ye grand frère ba yɛrɛ sa n'o ye Isaac ye an b'a fana fo Keba an tɛ ɲinɛ fiyewu Mamutu Tarawele ONT la a na kɛ nin waati in na olu bɛ wuli ka jɔ la Keba e yɛrɛ bɛ Onzon moto aw tɛ taa ye fo n'a taara moto dege kɛ ye dɛ nka n'i taara i bɛ taa Mamutu sɔrɔ i ɲɛ ye n'an y'ale fo an tɛ ɲinɛ Sori Kɛmɛso kɔ Bayiba an b'ale fana fo Miridi district kɔnɔna na min ye Amadu Gasama ye ale bɛ domaine na an ka foli bɛ se a ma Musa Togola ale bɛ nin waati na États-Unis kaw fɛ yen min ye Ali Traoré ye ale yɛrɛ bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Bamakɔ yan Donald Trump ka avion dilanyɔrɔ maliyɛn kelen bɛ baara kɛ o ye ale de ye Ali Traoré nin waati na a nanen don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Boeing Air Force One de tɛ yan aha an b'a fo nin waati na ka Las Vegas Mohamed Lamine Kokayina k'ale fana fo le jeune Chorno Umar Asijalo kunu kun y'ale denmuso ka kɔɲɔ ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka furu ni si bɛɛ Ala ka kɛ sima fila ka furu ye seni bolo ka bɔ a la o kana kɛ Keba ninnu ɲɔgɔnna ye Ataka ne rupture an bɛ Ataka ne pointu de nɔfɛ an famanen don kafe min ma Mamuni ta tɛmɛnen kɔfɛ an famanen don kafe min ma nin waati in na n'an bɔra yen sa Keba kibaruya minnu b'an bolo Mali ni Irisi ko ka taa sira kurakuraya baaraw bɛna tɛmɛ sira min fɛ sa o kɔni Ablaye Diop ale na dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la sɔgɔmada in na ɲɔgɔndan min bɛ yen ni ale kodɔnnen don ni ɲɔgɔndan bɛɛ lajɛlen ekɔliko la kosɛbɛ n'o ye baki ye ale bɛ ka daminɛ bi an ka jamana kɔnɔ a bɛ taa kun fori alamisa nata in nka Keba Mali ekɔli man kɛnɛ dɛ Mali ekɔli a fan bɛɛ ye bana ye ba fila bɛ an na taa ye donbolo kɛra maaw ye waleɲuman dɔn Kayikaw fɛ yen wulikajɔ dɔw bɛ sen na ka fɔ musow fana bɛ wulikajɔ la Sikasokaw fɛ yen maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ka na Mali la olu ka ko bɛ cogo di min ye Seko ni Dɔngo Sheikh Amadu Tijani Sek ale min ye nin kalo denfa ye Keba ye maaw tulo ɲagalen bɔ o don dɛ cɛkɔrɔba ninnu caman u yɛrɛ sɔrɔ a ko la kosɛbɛ Sheikh Tijani Sek ye ɲɛnajɛ min kɛ juma tɛmɛnen tɛ juma tɛ a kɛra maison des jeunes na Famara na taa n'an ye min ye professeur Gawusu Jawara ye ale kɔni tɔgɔ dara INA la INA min yɛrɛ yɛlɛmanen don nin waati na pankurujigi kɛnɛ kɛrɛfɛla la so ɲumanba in min ye baaraw kɛra ye kunun o don ko Mamu Dafe tun b'o kɛnɛ kan an na o fana d'aw tulo kan Keba Mali bɛ ka médailles cɛ tugun a bɛ k'u cɛ ten han premier G kɛnɛ kan kunun ko kun ta ye senfili ni bolofili ni bamurujigiw yɛrɛ Keba a ma nɔgɔya dɛ min sɔrɔl'o la an na o da an kɔni nana k'u to a la ye CEDEAO a ye ɲɛmaaya kura sɔrɔ han Keba aw ka cɛkɔrɔba ale ta an n'a to yen sa dɛ yɔrɔ Bola Tinubu u ye Sierra Leone président ta ka bila a nɔ na nka bɛɛ kun sigilen don a kɛra mɔgɔ ɲɛna ko min ye Diomaye Faye ye k'o bɛna na k'a ye walima Ghana président sabula CEDEAO ɲɛmaaya tali a bɛ kɛ kanko b'a la quoi Keba ni faransikan fɔlaw y'a ta n'olu y'a bila angilɛkan fɔlaw b'a ta a na kɛ ninnu kɔni ye pɔritigɛ kan fɔlaw ye sa o tɛ wa cɛ yɛrɛ tɔgɔ ni ne y'a d'e ma e tɛ se k'a kalan o Julius Maada Bio a tɔgɔ de y'o ye ale de kɛra CEDEAO président ye an na tila ka o kibaruyaw di nin ye an don k'a ye sɔgɔmada in na aw bɛɛ lajɛlen aw ni ce aw ni baraji Keba Luxdef kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ Boubacar kɔ an b'a fo ka Lux développement mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo min ye Luxembourgkaw ka lasigiden so min bɛ yan ka taa se a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Lux développement kɔnɔna na k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Boubacar ale ka yamaruya kɔnɔna na.
lajɛlen aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Iran ale ni Israel keba Israel babu ani Iran ka babu arabu jamanaw fɛ kɛlɛ a babu ka jan kosɛbɛ nka an bɛ hakilila jigi fitinin kɛ Irankaw fɛ yen jamanakuntigi ye ale bɛ yen keba nka min ye Iran jamana na diinɛ n'o ye silamɛ diinɛ ye o ni bɛ maa min bolo n'o ye Ayatollah ye Ali Khamenei ale fana lamɛnnen don kosɛbɛ wa ale tɛ se ka bɔ fanga la hali n'o y'a sɔrɔ jamanakuntigi bɛ yen premier ministre bɛ yen ministres bɛ yen nka ale de ye kɛlɛ ni révolution kuntigi ye keba waati dɔ la min ye Irankaw fɛ yen masakɛ dɔ tun bɛ b'a fɔ ma ko le Shah d'Iran Khamenei ale nɔfɛmaw keba olu ye kɛlɛ boloda ale yɛrɛ tun bɛ a waati la faransikaw de fɛ yen koyi a taalen ye a ko de ko fo ka le Shah in k'o gɛn ka bɔ fanga la n'o ye masakɛ ye o gɛnnen ka bɔ fanga la faransi y'a ta Air France la o y'a sɔrɔ n'a bɛnn'a kan a k'a don ta a k'a bɔ ta a ka taa n'u ye nin sira in fɛ ni ne démocratie ye nin multipartisme ye nin expression ye o y'a sɔrɔ a bɛ faransi tuma min tuma o tuma faransi kunnafonidilaw bɛ na ka n'a ɲininka a sera don min Iran a k'u ma k'u ta ye u ta in ye ale bɛ taa sira min fɛ ale b'o dɔn keba kɛlɛ ninnu kɔrɔ ka jan dɛ wa bila kɛlɛw tɛ sisan kɛlɛ sera yɔrɔ min a mɔrɔbayasa don min ni kana ban na koyi sabula a ye tile 10 sɔrɔ bi ka kɛ ni Amerikɛnw ka gosili 3 ye denkura bɛ ka wolo nkɔyɔ la don o don keba jamanakuntigi min bɛ Irisilakaw fɛ yen n'o ye Vladimir Poutine ye a ko min ye Ayatollah ye n'u y'a faga keba ale yɛrɛ bɛna wuli k'i jɔ cogo la min tɛna dogo maa la diɲɛ kɔnɔ Poutine ko ni Ayatollah fagara u fɛ u k'a bila u kunna ale yɛrɛ bɛ don kɛlɛ la wa fo don togo juguba a tɛna sigi k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen filɛ keba bɛ mɔgɔ hakili jigin mun na o t'an sigi waati nansarala jamanaw tun tɛ sɔn fiyewu Irisi ka don a la sabula n ye min f'i ɲɛna diɲɛ ye kuluba 2 de ye ni Irisi kun donna la olu sangaɲɔgɔn tun tɛ sɔrɔ u la puissance kunda u kun tɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ u b'u sanga mɔgɔ min ma Irisi min kɛra u sina ye o la bi a taara k'u bolo dan kosɛbɛ sabula u y'a bila yɔrɔ yɔrɔ u ye jamanaw bɔ Irisi la e tɛ se ka d'a la Irisi tun ka bon ni diɲɛ dugu bɛɛ ye wa fɛn kun ka ca ni diɲɛ dugu bɛɛ ye nka o bɛɛ n'a ta hali bi Irisi b'a jɔ a jɔyɔrɔ la a ka fédération in o la i b'a ye k'a fɔ min ye diɲɛ yɛrɛ taa cogo ye n ye min f'i ye hinɛ tɛ yen makari tɛ yen taabolo min bɛ diɲɛ kɔnɔ keba ni fanga b'i la marifa b'i bolo i lamɛnlen don ni fanga t'i la marifa t'i bolo u b'i kɛ namugulasogo ye wa jɔyɔrɔ t'i la i sɛbɛnnen tɛ maa la i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ ye an k'a ta keba nansara jamanaw n'o ye OTAN mɔgɔw ye mun ka gɛlɛn u ma
ko bɛɛ ka démocratie bato tɛ wa kalata min kɛra Gabon ye kalata ya an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye min kɛra coup d'état min kɛra Gabon coup d'état min kɛra Tchad coup d'état min kɛra Guinée ani anw ni Mali ni Burkina Niger coup d'état mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ tɛ sɔrɔsiw de ye wa munna olu bɛ dɔ tanu ka kɛ dɔ fɛ ka tugu dɔ kɔ ka dɔw to yen mun na maaw kan ka o ɲininkali de kɛ o de la n ko maa ka n'i sɛmɛ u ka démocratie n'u ka keba tubabu ninnu ni arabu jamana minnu bɛ baara kɛ e de la ka kalata ko kuma mɛn yan i don kelen i da kelen de la ka mɛn ko siniwaw taatɔ filɛ nin ye élection na a bɛ se ka fɔ jumɛn ɲɛna ko sini ka démocratie kɛ jɔn bɛ se k'o fɔ a ye parce que o ye jamanaba ye se b'o ye o bɛ se ka kuma o bɛ se ka ko kɛ wa min ye anw jamana tɔw ye f'an k'an ɲɛ yɛlɛ k'a faamuya mun ka ɲi an ma a ma fɔ an ka bɔ démocratie la dɛ mais mun ka ɲi an ma an yɛrɛ bɛ se k'an ka démocratie kɛ cogo di an taabolo ye mun ye an tabiya ye mun ye mun bɛ bɛn an ma mun tɛ bɛn an ma an bɛ se ka mun sɔrɔ wa an bɛ se ka mun kɛ ɲɔgɔn fɛ n'anw bɛ nafa sɔrɔ a la jamana bɛɛ kan ka nin k'i taabolo ye nka kɛmɛ i t'o k'i taabolo ye i tɛgɛlankolon dɛ n'o tɛ i sigiɲɔgɔn jamanaw u b'olu bila i la don o don maa bɛ lafiya e tɛ lafiya o de la n ko bi diɲɛ kɔnɔna na kununko ni fɔlɔ tɛ bi tɛ kelen ye mun na yɛlɛma caman donna kow kɛcogo la jamanaw caman bɛ yen bi u yɛrɛ bɛ se k'u kumakanw yira mɔgɔw bɛ se ka bɔ k'u ka kumakanw yira mɔgɔw bɛ se ka laseliw kɛ hali yɔrɔ dɔw la kuma dɔw la ni fɛn dɔw man di mɔgɔ dɔw ye u b'a mɛn cogoya sugu la cogoya minnu b'a la u b'a dɔn k'a fɔ hali an ka jamana maralaw yɛrɛ kɛ est ce que u se bɛ bɛɛ la bi maa minnu b'u juguya la u se t'a bɛɛ la o donc diɲɛ fana kɛlen don ten bi nka keba diɲɛ belebelebaw olu tɛ hinɛ fitinin na dɛ n'u kɔni bɛnn'a kan k'u kan ka taa bi kan o ye wara ni sogo ye dɛ tulonkɛ tɛ yen cogo min diɲɛ b'o taa cogo de la bi o de la Iran kununko min ye bingali min kɛra Iran kan a kuma cayara kosɛbɛ Irankaw yɛrɛ caman baden u bɔra u ka dugu kɔnɔna na k'a yira sa k'a fɔ k'u b'u ka jamana ɲɛmaaw kɔ bi u b'u kɔ sini Amerikaw ye min kɛ nin ye ka Israɛli dɛmɛ a ma diya u ye Amerikaw yɛrɛ ko keba k'u b'a ɲini Iran fɛ k'u ka sɔn u ka sigi ka kuma min ye sigi ka kuma ye Iran ka fɔ ko a sen tɛ nucléaire ko la tuguni a tɛna don nucléaire ko la min ye Amerikaw ka secrétaire d'État ye n'o ye Marco Rubio ye ale ye nin kuma fɔ kunu CBS TV maaw olu ye min ye yahudiyaw ka kunnafonidi gafe bɛ yen n'o ye Yebu Antonot ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Israɛliyɛnw ye k'u bɛ sɔn marifa ka da ko nka ko min ye laɲini ye k'o ye k'a fɔ Iran ɲɛna a k'a fɔ ko a tɛ a ka nucléaire ko la bi a tɛ nucléaire ko la sini ko la kɔni k'olu bɛ sɔn ka marifa da o ye yahudiyaw ka kunnafonidi gafe belebeleba ye ni ale yɛrɛ bɛ kɛ ebrekan na Benjamin Netanyahu a y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye degun caman sɔrɔ Iran ka bingali senfɛ jɔnko Ala ko Iran ye dajigi kɛ olu la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko nka k'a bɛ Donald Trump fo a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la a n'a ye gosili min kɛ k'o bɛna fisaya olu ma Trump fana ko k'ale fana bɛ Netanyahu fo ko sabula k'u ye wulikajɔ min kɛ n'o ye yɔrɔ 3 gosili ye keba k'olu y'a kɛ u ni Israël de jɛra k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Israël ka maaba falenba dɔ bɛ yen ale y'a yira sa k'a fɔ ko sigikafɔ kɔni ko États-Unis ko a b'o ɲini koyi min ye Israël ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ nka Irankaw ko keba k'olu tɛ taa don sigikafɔ foyi la sigikafɔ bɛ taa kɛ sigikafɔ ye ten dɔrɔn k'u ni ju tɛ a la a tɛ fɛn mago ɲɛ don o don u bɛna to k'olu bombarder wa olu tɛna jɛn ni o ye o waati kelen kɔnɔna na Damasikaw fɛ yen maa 15 olu fatura chrétien église dɔ kɔnɔna na waliya in kɛra bingali ye k'i min bɛ yen n'o o tɔgɔ ye sa ko Dahalduwala a kɛra o kɛrɛfɛla la Damas yɔrɔ min o ka chrétiennakaw o de ka ca kosɛbɛ min ye Irankaw ye u y'a yira sa k'olu ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ koyi ko Amerikaw ye yɔrɔ minnu gosi o t'olu ka yɔrɔ ɲɛnamaw ye wa olu yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu tigɛ ka sigi k'a yira k'a fɔ bi ko olu k'u labɛnnen don ka ko min kɔnɔ ko Amerikaw bɛ ka taa n'a ye o sira de fɛ u ka yɔrɔ min bɛ yen n'o ye détroit de Tormuz ye k'u bɛna na yen datugu u t'u ka bateau bila yen taji ko k'o bɛna na gɛlɛya o la sa Donald Trump ko Chine ma ko Chine k'i da don kuma in na koyi k'u kana to Iran a ka o yɔrɔ datugu dɛ ko n'o tɛ k'a bɛ gɛlɛya u bɛɛ lajɛlen bolo o waati kelen na Faransi ni Allemagne ni Angleterre olu bɛ wuli ka jɔ la
ko yaasa min ye irangaw ye olu bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya cogo min ye Los Angeles, Washington, New York, Amérique duguba caman na bi patrouille cayalen don ko sabula keba ko ni arabu bɛ ɲɔgɔn na k'i ka wuli k'i jɔ dɛ dabi ye sunati ye hakili tɛ yɔrɔ yɔrɔ la a bɛ taa poyi yen bɛɛ la o la bisa américain kɔnɔ k'u ka dugubaw olu bɛɛ lajɛlen patrouille su ni tile k'o sigi sen kan batokɛyɔrɔw maaw ka lajɛyɔrɔw u bɛ fan o fan na sa u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ silamɛ jamanaw fana keba olu fana bɛna fara ɲɔgɔn kan yaasa Israel ni Iran ka ko in ka se ka ɲɛɲini a la silamɛ jamanaw kɔni y'a yira sa olu bɛna lajɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan min b'a to kumaɲɔgɔnya bɛ don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ marifakan o bɛ se ka da cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko u yɛrɛ bɛn'u ka wulikajɔ kɛ ko nka ko waati min na olu tun ye bɛnkan ni kumaɲɔgɔnya sɔrɔ Israel ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ k'Amerikɛnw filɛ nin ye ka wuli ka t'u sen don kɛlɛ la ko y'a to ko Iran murutilen don bi u ka maa minnu yɛrɛ tun bɛ kumaɲɔgɔnya la olu ye o bɛɛ lajɛlen jɔ Irankaw ka minisiri b'u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna keba ale sera Moscou sɔgɔmada in na ni Ala sɔnna a ma ale ni Vladimir Putin kan ka ɲɔgɔn ye Moscou kaw olu fɛ yen Iran y'a yira sa k'a fɔ ko ale yɛrɛ kun sɔnna bɛnkan min ma bɛnkan b'a yira sa k'a fɔ ko min ye traité min sigilen don sen kan n'o b'a yira k'a fɔ ko min ye arme nucléaire ye k'o tɛ sɛgɛsɛgɛ i ka jamana kɔnɔ ko o traité in k'u bɛna n'o sama ka bɔ yen u bɛna n'o sen bɔ o la o baara k'o bɛna k'u ka wasabulon fɛ wasabulon mɔgɔw kan ka ɲɛfɔli kɛ o kɔ ka sa k'a lajɛ k'a yira ni jama fanba taara o fan fɛ Iran b'i sen bɔ o ko la pewu u tɛna jɛn n'a ye tuguni jɛkulu in yɛrɛ maaw ka to u fɛ yen wa min ye député caman ye olu yɛrɛ fana y'a ɲini k'a fɔ ko o waleya in ka kɛ koyi ko min ye AIA ye n'ale sigilen don diɲɛ yɛrɛ tɔgɔ la k'a lajɛ jamana minnu bɛ nucléaire baaraw kɛ k'olu sɛgɛsɛgɛli kɛ ko u bɛna na fɔ olu fana ɲɛna u k'u ka minɛnw cɛ ka b'u ka jamana kɔnɔ Iran kɔni bɛ k'i sinsin min kan u yɛrɛ k'u jɔ u kolo la o de la sa min ye u ka ayatola ye n'o ye Ali Khamenei ye ale nɔrɔbilabaa 3 u y'o sugandi ka ban maa 19 o fana tora bingali dɔ senfɛ Damasikaw fɛ yen min ye bingali ye sa n'o kɔni ko bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don nin waati in na o waati kelen fana na min ye RD Congo kaw fɛ yen keba Kobalti Kongokaw ko olu bɛ dan sigi o ko la sabula k'olu tɛna se ka jɛn n'o ye min ye Iran ye ale ni Niger fana bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma uranium ko la Faransi ale kɔni ka uranium baarakɛyɔrɔ min bɛ Irankaw fɛ yen ko ye ko o ma bayɛlɛma wa min ye Niger ye ale y'o ta k'o kɛ a yɛrɛ ta ye Iran bɛ wulikajɔ fana na bi a ka maramafɛnw ani jamana wɛrɛw ani jamana minnu ka surun kosɛbɛ an'olu k'olu baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Pakistan fana labɛnnen don keba sabula Pakistan ale kelen pe de ye silamɛ jamana ye nucléaire bɛ min bolo han wa i b'a dɔn o sɔrɔla cogo min fana u yɛrɛ ka jamanaden dɔ de taara kalan kɛ tubabuw fɛ yen sɛbɛn mun bɛ kɛ ka nucléaire in dilan dɛ a y'o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen de cɛ ka na n'a ye Iran k'a bayɛlɛma Iran kan na ka tila ka baara kɛ n'a ye ka taa a yɛrɛ faso la sa n'o o ye Pakistan ye ka taa nucléaire in dilan Pakistan ale kelen pe de ye silamɛ jamana ye nka waati min na bɔ kɛra a kalama k'a fɔ k'a ye sɛbɛn ninnu ta Pakistankaw ko a ka bɔ teli la ko ka yafa deli sabula k'o ti bɛn suyɛni dagalen tɛ silamɛya la a bɔra k'o min kɛ sa min ye maa kofɔlen kɔni a fatura wa a su donnen don bi min ye Pakistan silamɛw ɲumanw su bɛ don yɔrɔ min u kɛlen don k'a su don o yɔrɔ la maa kofɔlen yɛrɛ ye baara caman kɛ nucléaire ko ta nasira fɛ o de la bi mɔgɔw sirannenba don n'o y'a sɔrɔ kamalen a bɔtɔ Iran ka taa Pakistan ka baara hukumu kɔnɔna na n'a ma taa ka sɛbɛn ninnu t'u bolo yen parce que kalanyɔrɔ belebelew de fana bɛ Iran ye keba kalanyɔrɔ belebelew diinɛko yɛrɛ ta sira fɛ min ye silamɛya yɛrɛ sinsinni sira fɛ a yɔrɔ belebelebaw de bɛ Iran fana kɔnɔna na sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin kɛ ɲɛbila kuma ye yanni an ka don an ka kunnafoniw olu kɔnɔna na. Identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS.
Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. Bi sɔgɔmada in na ɲɔgɔndan min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko baccalauréat n'o ye juin kalo san 2025 ye o bɛ daminɛ bi Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Baara in bɛ to senna fo alamisa nata ni kalo in tile 26 a bɛ kɛ Bamakɔ cogo min ye Mali sigidaw bɛɛ lajɛlen na an ka marabolow bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔndan in bɛna na kɛ yen. Kiba nka an ye min kɔlɔla kɔlɔsi an ka kalan man kɛnɛ. Defu mun bɔra ka kɛ sisan n'a jaabi ma bɔ halisa min kɛra ɲinan defu kɔnɔna na a ko gɛlɛra kojugu. Maa minnu bɛ yen n'olu tun ye ɲɛbila baaraw daminɛ centre min sigilen don examen ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale tun ye baara boloda cogo min kɛba a gɛlɛra kosɛbɛ école karamɔgɔw bolo. O de la halisa jaabi ma se ka bɔ sabula baara kɛcogo kɔrɔ min tun bɛ yen a ma taa o taasira fɛ. O ka tɛmɛ ka bɔ yen kɛba anw ka jamana kɔnɔ an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u k'u ɲɛsin école ko ma u ka école ko sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ hali bi. Munna école tɛ se ka kɛ école ta don ɲɛmaaw bɛ wuli k'u jɔ denbaw bɛ wuli k'u jɔ denfaw bɛ wuli k'u jɔ bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'i jɔ école ta don kɛba. Ɲɔgɔndanw mana se ɲɛmaaw bɛ wuli k'u jɔ nka san tɔ kɔnɔna na kalansow bɛ cogo di denmisɛnninw bɛ cogo di kalanyɔrɔ la maîtres bɛ cogo di mun baara bɛ ka kɛ a kɔnɔna na ye. I b'a kalama ko gouvernement bɛ musaka min ta k'a di san o san ko ka dumuni tobi denmisɛnninw ye n'o ye cantine ye dɔw fana kɛlen ka taa jɛkulu sigi o wari kama an ka togodaw la an ka sigidaw la an ka marabolow kɔnɔna na bi o wari o dɔw tɛ se ka don hali dumuni yɛrɛ la tuguni jɔnni b'o kɔlɔsi o ye centre min sigilen don n'o bɛ cantine ko kunna kɛba o ko bɛ ɲɛnabɔ cogo di togodaw la mairilakaw olu ni dugutigilaka dɔw ka taa fara CGSU kan olu kɛlen don ko o wari kumaniya. Bi denmisɛnnin dɔw bɛ yen kɛba école bɛ ka bila waati min dumuni ko kelen o bɛ ka gɛlɛya u ma nka wari musaka dun bɛ bɔ jamana fɛ o ye fɔlɔ ye kɛnyɛrɛye kalansow olu bɛ ka san sɔrɔ jamana ka kalansow kan karamɔgɔ minnu b'o baara kɛ maa minnu bɛ minisiriso kɔnɔna na n'u bɛ kalanko kunna lajɛli ka kɛ a ko la o fana bɛɛ kɛrɛfɛ kɛba syndicats fana bɛ kɛlɛ de kɛ ka jɔyɔrɔ ɲini ka d'u ka mɔgɔw ma directeuriyaw la CAPyaw la directeur d'académieyaw la. O fana syndicat kɛlɛ caman dugu ma i bɛ taa sɔrɔ min bɛ yen a jɔyɔrɔ ko de ka ca kosɛbɛ kalan bɛ kɛ cogo di denmisɛnninw ka siniɲɛsigi bɛ sɔrɔ cogo di ekɔliso bɛ cogo di i bɛ taa ekɔliso dɔw la u kɛrɛfɛ so kɛba maaw bɛ taa don yen de ka taa ɲɛgɛn na ye maître bɛ taa ɲɛgɛn na ye denmisɛnninw bɛ taa ɲɛgɛn na ye n'i ye ekɔliso ɲɛgɛn ye i bɛ masaya sigi ala ma so dɔw bɛ yen fenêtre dɔw bɛ yen sigiyɔrɔ dɔw bɛ yen foyi tɛ u la maa si tɛ se ka baara kɛ u la o bɛ Bamakɔ yan cogo min. Hali bi sɔgɔmada in na san fine min filɛ n'a kun nana nacogo la examen kun tɛ kɛ yɔrɔ dɔw la donc ɲɛmaaw k'a lajɛ maa minnu bilalen don kalanko kunna u k'u sɛgɛsɛgɛ kalan kuma bɛ ka caya école karamɔgɔ caman de bɛ yen u bɛ k'a yira an na k'a fɔ baara tun bɛ kɛ cogo min a tɛ ka taa o taasira fɛ maaw y'a kɛ sɔrɔkɛyɔrɔ de ye maaw bɛ balola a la de minnu b'a kɔnɔ k'u b'a ɲɛnabɔ ani minnu b'a kɔ kan ani kɛnyɛrɛye tigilamaaw kɛba u bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo. Fo ɲɛmaaw ka o wuli ka o de sɛgɛsɛgɛ k'o dɔn vérificateur ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ o clé ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ a bɛɛ ka lajɛ k'a dɔn jamana bɛ wari min don musaka min don kalan na e yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ san o san jamana bɛ wariba ta ka don kalan na a bɛ ka mun ɲɛ mun bɛ ka sɔrɔ a la an ka denmisɛnninw ka kalan bɛ cogo di bi drogue bɛ ka jɔnniw sosuwa kalanso kɔnɔna na bi drogue bɛ ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ jumɛn na ekɔliden joli bɛ yen n'u taara ekɔliso la u bɛ to kalanso kɔnɔ anw denbaw jɔyɔrɔ ye jumɛn an denfaw jɔyɔrɔ ye jumɛn min ye karamɔgɔw jɔyɔrɔ ye jumɛn maître yɛrɛ bɛ bonya tuguni wa maître b'a ka maître bonya yɔrɔ la wa an ka nin bɛɛ de sɛgɛsɛgɛ n'o tɛ siniɲɛsigi t'an ye kalan tɛ se ka dan ko examen organiseli ma dɛ examen organiseli bɛ komi politiki ka taa élection kɛ yen o labɛnko ɲuman t'a yira k'a fɔ ko aw ka démocratie ka ɲi dɛ
fo minnu yɛrɛ bɛ démocratie waleya olu de k'a dɔn mun don baara jumɛn bɛ ka kɛ ni a ye nafa jumɛn b'a la o de ye ekɔlidenw ye o de ye maîtres ye o de ye ekɔlisow ye o de ye baarakɛyɔrɔw ye o de ye ka tiɲɛ kɛ ka baara kɛ ye kapu jɔyɔrɔw n'a fɔra ko syndicat mɔgɔw de bɛ kapu jɔyɔrɔ di mɔgɔw ma académie jɔyɔrɔ f'olu ka wuli ka mankan ci o ka sɔrɔ ka di olu ma cantine scolaire wari kapu directeur olu ni CGS ani école somɔgɔ dɔw olu bɛ jɛ ka o wari dun denmisɛnninw tɛ dumuni sɔrɔ ka kɛ jɔn de bɛ k'o la kɔlɔsi école ko tɛ se ka dan ko parce que ko école bɛ yen gouvernement b'a ta k'a di k'i kɔ don a la a k'a kɔlɔsi n'o tɛ siniɲɛsigi dilanyɔrɔba hali an bɛ mankan min na ni école ka ɲi drogue ko in na a tɛ kɛ parce que ni écoleden bɔra classe kɔnɔ maa fɔlɔ min b'a dɔn o ye maître de ye nka maître bɛ da jumɛn na école so kɔnɔna na jɔyɔrɔ jumɛn bɛ directeur la bonya jumɛn b'u kan bi parents joli bɛ yen n'o ye denfaw ye o joli bɛ taa kalanso la ka taa den lajɛ don o don a ka kalanko bɛ cogo di a bɛ na wa a tɛ na wa a bɛ ye wa jɔnni b'o kɛ an bɛɛ de bɛ yen an bɛ taa ni école taara don min ni école bilara don min wa fo ni den gɛnna ko a ma kalo sara de an bɛ sɔrɔ ka wuli k'an jɔ donc an ka hakili to école ko la kiba an b'a fɛ ka nin fɔ sabula école ko kɔnɔna na bi ko b'a kɔnɔ a tɛ se ka lakali directeur de capu tɛ se ka kɛ cantine scolaire wari dunbaga ye ko foyi tɛ bɔ a la ka tila k'a fɔ tuguni ko k'ale ka hakɛ sigi o kan denmisɛnninw bɛ dumuni jumɛn kɛ o bɛ sigida caman de la bi f'u ka cantine scolaire ko in jateminɛ marabolo dɔw fana na kiba an k'a fɔ han école karamɔgɔw bɛ wari ta nka u tɛ taa dɛ u tɛ taa yɔrɔ si u dalen don dugubaw kɔnɔna na u tɛ taa kalan kɛ u tɛ taa foyi kɛ a écoliso caman fana datugulen don bamanciwale kɛbaaw tɛ dɛ maître yɛrɛ de tɛ ye wa ni mɔgɔ min bilara ka taa yɔrɔ min na fana u b'a fɔ k'a tɛ taa ko k'ale lana yɔrɔ la yɔrɔ min ka di a ye écoliso kuma ka ca dɛ nka nin sɔgɔmada in na an bɛ nin fɔ ka kɛ ni baki daminɛ ye k'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ anw fitininama k'anw to école la hali an ka maître tun bɛ sɛgɛsɛgɛ inspection mɔgɔw tun bɛ na maître bɛ kalan kɛ yaasa a fana ka se ka taa ɲɛ n'o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ fana ye maître ɲɛnɛma ye maître fana bɛ écoledenw sɛgɛsɛgɛ i si bɛɛ fo k'i sa ni monsieur kɔni bɛnna don o dugusajɛ kɔni e k'i labɛn leçon kɔni réciter dagara e ye ni maître ni écoledenw bɛ tiktok kan sisan ɲɔgɔn fɛ olu de bɛ whatsapp groupe kan o bɛ se ka ɲɛ cogo di an k'a lajɛ dɛ ɲɛmaaw de kɔni ni bolo funu a bɛ d'a tigi kan na ɲɛmaaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la n'an bɔra yen keba an bɛ taa irisi la jamanakuntigi Asimi Goyita malidenw bɛ se ka lafiya cogo min basigi o bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ se ka sɔrɔ cogo min o ye a taakun ye irisilakaw fɛ yen keba minisiri minnu b'a nɔfɛ taama in na o ye cɛjan selen Ablaye Diop an ka jamana ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale bɛ taama la ale fana kɛrɛfɛ tuguni général de corps d'armée Sadio Kamara o fana bɛ taama in na général de corps d'armée Ismaël Wage bɛ taama la Boubacar Mao Diané n'o ye kuranko ni jiko minisiri ye o fana bɛ taama in na keba sanayɛlɛ kalanso n'o ye Burema Kansayi ye o bɛ taama na anw yɛrɛ ka Musa Galabu min bɛ jagoko kunna o fana bɛ taama in na Madina ale bɛ sirabako kunna keba ale fana sen bɛ taama in na minisiri Keita n'o bɛ dugujukɔrɔ nafako kunna o fana bɛ a la premier ministre k'a fɔ président yɛrɛ nagakɔrɔ baarakɛlaw colonel Babaw ka taa se Mayiga fana b'a la han n y'a fana ye a fana bɛ kɛnɛ kan ye donc olu bɛɛ lajɛlen kununko Asimi nalen u y'a kunbɛn pankurujigi kɛnɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maabaw bɛ jigin pankurujigi kɛnɛ min na wa min ye Asimi ye a taara jigin hôtel min kɔnɔ keba o ni Pusini ka baarakɛyɔrɔ u man jan ɲɔgɔn na donc a bisimilara fana lasigiden minnu bɛ farafinna tɔgɔ la irisikaw fɛ yen olu dɔw taara kɛnɛ kan ka taa kunbɛli baaraw fana kɛ yaasa min ye taama in ye a bɛ se ka kɛ cogo min na basigi ni lafiya kɔnɔ wa bi sɔgɔma keba min ye programme min dira an ma ka bɔ présidence mɔgɔw yɔrɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko jamanakuntigi ko ani Vladimir Poutine bɛ ɲɔgɔn ye bi n'o bɔra yen fana u kan ka sigi ka fɔ kɛ n'u ka délégation mɔgɔw bɛɛ lajɛlen maa bɛ Asimi nɔfɛ maa falen fara minisiri kan u ni Poutine bɛ jɛ ka baro sigi kɛ ka kuma kɛ jamana yɛrɛ ka laɲiniw bɛ cogo minnu na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ
min ye baara in fana keba n'ala sɔnna ma sini Asimi bɛ pankuru ta ka to ka dugu wɛrɛ la han a bɛɛ tɛ kɛ Moscou a bɛ to ka dugu wɛrɛ la hukumu kɔnɔna na sa président kunbɛnlen kɔfɛ ani a ka maaw u ye lajɛ kɛ baara min kan ka kɛ Irisilakaw fɛ yen a bɛna taa sira jumɛnw fɛ Ablaye Diop ale ye min fɔ ORTM mɔgɔw ye o ko la an ka jɛ an ka Ablaye Diop lamɛn Mali ministre bɛ jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ taama ko kunna. Na ɲɛmaa ye o ye cikan bila ma pour que a ka na u ka sigi ka fɔ kɛ sigi ka fɔ min kɔnɔ u bɛ se ka a lajɛ baara minnu bolo dara an ka jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ o baara fana bɛ se ka matarafa cogo di n'i y'a lajɛ an ka jamana ɲɛmaa nin t'a na ko fɔlɔ ye Russie yan juillet kalo san 2023 a kun nana ɲɔgɔn ɲɛ dɔ la yan nɔ n'o ye Russie jamana ani Afrique jamanaw ka ɲɔgɔn ɲɛ u ye ɲɔgɔn ɲɛ o kɛrɛfɛ mais nin sen a nana kɛrɛnkɛrɛnyara visite officielle de la Russie jamana kan Russie jamana ɲɛma o ka invitation na pour que u ka sigi ka fɔ kɛ k'an ka baaraw lajɛ n'i y'a lajɛ Mali ni Russie jamana baara minnu bɛ ka boloda ni ɲɔgɔn cɛ a ye nafa caman de se an ka jamana ma n'an y'a fɔlɔ ta lakanani sira fɛ kabini a baara daminɛna fo ka se bi ma i y'a dɔn Mali jamana wɛrɛw sɔrɔsiw kun b'an fɛ olu kun nana an dɛmɛ an ka jamana fan caman kun bɛ yen nɔ o kun t'an ta ye nka bi na Ala barika la ani an ka jamanadenw ka cɛsiri ani jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka hakilina kɔnɔ baara kɛra pour que an ka jamana yɔrɔ minnu bɛ a bɛɛ ka kan ta ye donc lakanani sira fɛ baara caman kɛra Russie jamana olu jɔyɔrɔba b'o la mais hali u ka ɲɔgɔn ɲɛ laban na u y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don lakanani sira fɛ baara kɛra mais sisan f'an ka baara kɛ de k'a lajɛ sɔrɔ sira yiriwaliw sira fɛ an bɛ se ka baara kɛ cogo di pour que k'o fana lawuli k'a lase an bɛ ka baara min kɛ lakanani sira fɛ n'i y'a lajɛ sɛnɛ sira fɛ baaraw bɛ se ka boloda an ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ bɔlɔlɔkow sira n'a bɛ fɔ o ma ko technologie ani satellite ko ninnu baara an n'u b'olu fana baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ baara dɔw bolodalen fana bɛ secteur min na n'o ye kuranko ni énergie olu baara ninnu na ani an ka dugu jukɔrɔ nafolow n'o ye min ye ani lakalani yɛrɛ sira fɛ n'o ye éducation ye i y'a dɔn an ka kalanden caman bɛ yen nɔ boursiw bɛ d'olu ma sisan nɔ o yɛrɛ caman farala o boursiw ninnu kan donc o yɔrɔ ninnu bɛɛ an ka jamana ɲɛmaa filaw bɛ fɛ k'a lajɛ u n'u ka ministre ye baara minnu kan ka kɛ pour que k'o ko ninnu k'u lateliya cogo min k'o ko ninnu matarafa pour que fɛn ka bɔ a la min Mali ka nafa b'a la Russie jamana fana ka nafa b'a la an ka jamana ɲɛmaa ani Russie jamana ɲɛmaa u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma b'u ni ɲɔgɔn cɛ su ni tile bon ni visite nin b'a u permet u ka se ka ko ninnu lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka kow boloda an bɛ se ka taga ɲɛfɛ cogo min an ka jamana ɲɛmaa fana a bɛ na Russie don min fana a yɛrɛ b'a dɔn bi an ka jamana ɲɛmaa ale ye Confédération des États du Sahel AES ale y'o ɲɛmaa ye donc u tɛ se ka kuma fu fa hakili falen kɛ baara minnu kɛra Confédération des États du Sahel la pour que lakanani nati ka sɔrɔ sira yiriwaw fana ko fana lata ɲɛfɛ ka yira fana AES baara ni Russie olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sinsin cogo min donc u bɛ hakili falenw kɛ gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana ninnu an dafɛ jamana ninnu na ani saheli jamanaw fan fɛ ani farafinna yɛrɛ kɔnɔ ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ yen olu ni an b'an bolo di ɲɔgɔn ma parce que an ka hakilina ye fɛn kelen de ye ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kan donc nin bɛɛ de nakun ye pour que en tout cas ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛ olu bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min gɛlɛya bɛ yɔrɔ min o gɛlɛya bɛ wuli cogo min taabolo kura minnu bɛ se ka taa pour que Mali ka nafa sɔrɔ Russie ka nafa sɔrɔ a ko la o de ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ wulikun ye ka na teriya ani vraiment jɛɲɔgɔnya min bɛ an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani ale yɛrɛ ni Russie jamana ɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ segin ka na Bamakɔ yan fɛn min ye AES tɔnden jamana présidence mɔgɔw ye ministre ka liste ci an ma Sajo Kamara général de corps d'armée ale bɛ délégation na général de corps d'armée Ismaël Ouague bɛ délégation na
ministre Ablaye Diop o be délégation na Madina Sissoko ni abe Damilakaw ka sigila o be délégation na Burema Kansai o be ala Boubacar Mao Jane o be délégation na Musa Alassane Diallo n'ale ye jago ministre ale b'a la anw yɛrɛ ka ministre n'o ye Alhamdu Ag Ilianu o b'a la min ye professeur Keita ye ni o ye ministre de mini o b'a la i terikɛ Sanu ale fana be délégation na Keba nka maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'a la o ye Alu Boyi Jara ye général ale ɲɛsinnen no pankurukow ma donc n'i y'o ye o b'a yira k'a fɔ ko min ye avion ko kuma o bɛna taa fɔ kɛnɛ in kan ye sabula Alu Boyi Jara Surasiw ka pankuru o chef d'état-major de ye ale n'o ye armée de l'air ye ale fana bɛ délégation na ka fara jamanakuntigi yɛrɛ ma ka maa ma falen kan an ye min sɔrɔ présidence mɔgɔw bolo n'Ala sɔnna ma bi min ye président filaw ye u bɛ ɲɔgɔn ye n'o banna pewu u bɛ jɛɛrɛ kɛ délégation fila bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'o ye ministres bɛɛ lajɛlen Pusini n'a ka ministre Asimina taw n'o banna wulada fɛ Asimi ale bɛ pankuru ta ka t'u ka dugu dɔ la n'Ala sɔnna ma u na tila ka o tɔgɔ fana ci an ma Keba n'an bɔra yen Ibrahima Kebe africain a ko k'an ka taasibila kɛ juin kalo tile 22 san 1972 san juin kalo tile 22 san 2025 k'o ye a san 33 ye min ye capitaine Dibi Silas Jara ye ko ale fara koyi Faransi ale ni impérialistes ka janfanjugu fɛ maa min ye Dibi Silas ye yelen tun do yelen min ye fasodenɲumanya yelen ye Dibi Silas Jara kɛlɛkɛcɛ tun do wolomasiri tabaw ka gun kan baarakɛlaba Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen y'a dɔn min ye capitaine Dibi Silas ye ale de ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin bamaciwale kɛbaw ma an ka jamana kɔnɔ n'o ye rébellion ye ka se ka basigi ni lafiya k'o ladon an ka jamana kɔnɔ Ibrahima Kebe ko k'a ka faso kanu ka baara kɛcogo ɲuman yɛrɛma hɔrɔnya a kun y'a sinsin Mali jamana bɛɛ lajɛlen na a n'a ka kɛlɛkɛcɛw n'o ye wolomasiri tabaw ye maa min don n'o ye Dibi Silas ye capitaine ale yɛrɛ kɔni kun taabolo o ye fasodenw ni bɛ se ka lafiya cogo min Mali ka kɛ jamana kelen ye an ka bɔ jɔnya juru la koyi min ye a ka tɛmɛni min kɛra jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ k'a ye basigi ni lafiya min don ye daraja min tun bɛ a la min ye tiɲɛ fɔ ani baara kɛcogo ɲuman ye maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili k'a y'o baara min kɛ k'o tɛ se ka dogo maa la min ye Dibi Silas ye ko bi a kan ka to tariku la a kan ka kɛ misali ye sɔrɔdasiw bolo maa minnu ko k'u ka baara ye faso kanuni ye yaasa min ye an bɛ se ka bɔ jɔnya juru la cogo min na ka faso sigi sen kan faso min an bɛɛ lajɛlen b'an bolo da min kan min ye impérialistes ye olu kana se ka ɲɛ sɔrɔ farafinna ka ɲɛtaa la Ibrahima Kebe ale de ye sɛbɛn in fasiri k'a bila ka na an ma taasibila ka ɲɛsin capitaine Dibi Silas Jara ma Keba cɛ de fili kɔrɔ de ye dɛ i ma nin tɔgɔ mɛn Keba nin ɲini i ka nin dɔn capitaine Dibi Silas ORT mɔgɔw delila ka magazine dɔ bɔ i bɛ ɲantaw dɔn wa min tun bɛ kasobon kɔlɔsi Tawudeni a ko ko na ale ye Dibi Silas ye don min na a b'a ka don kan don min na kow se bɛ a ye ka tila ka na a ye Tawudeni kaso kɔnɔ k'ale bɛ masaya segin Ala ma ko parce que ko Dibi Silas yɛrɛ tɔgɔ dɔrɔn o tun b'a to bamaji wɛrɛ mɔgɔ ka kasa kuru a ma fɔ a bɛ n'ale dɛ a tɔgɔ dɔrɔn Kebe an b'a fo a ka taasibila la maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila ka na an ka jamana kɔnɔ a yirala sa k'a fɔ k'olu tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye réfugiés ye o tun ye juin kalo tile 20 ye jamana ale bɛ ka cɛsiri ni baaraw kɛ yaasa u bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na wa min ye ka dɔ bɔ u la dɛmɛ ka se ka ta ka ɲɛsin u ma maa 223 o de kɔni bɛ Mali kɔnɔna na bi min ye 80 ye ɲɔgɔnna ye olu kɔni tɔgɔ ma se ka sɛbɛn fɔlɔ an ka marabolo kɔrɔnfɛ yan fanfɛlaw fɛ Segu mara ni Moti maraw fana fɛ maa caman bɛ yen olu fana y'u sigiyɔrɔw bila min ye minnu bɔra jamana wɛrɛw la ka na ani minnu bɛ an yɛrɛ fɛ yan a kɔni darawuli bɛ ka bonya musaka min bɛ don o la o bɛ ka caya sabula diɲɛ seleke naani ka jɛkulu bɛ yen n'o ye ACR ye ale ɲɛmaaba n'o ye min bɛ Mali kɔnɔ yan Patrice Muanva ale y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni gɛlɛyalen don a ye welewelemada bila dɛmɛbaa jɛkulu fɛ u bɛ se cogo min na ka na ninnu dɛmɛ yaasa u minnu bɔra u ka jamana wɛrɛw la ka na an fɛ yan dɛmɛ bɛ se ka don olu ma cogo min na a ka wele in senfɛ sa a ko maa bɛ yen n'o se fɛn fɛn ye o k'a lajɛ bɛnbaliya minnu fana bɛ yen ale ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ni kɛlɛ minnu bɛ yen bi
o de y'a to ninnu mɔgɔ bɛ ka na nka ko tabarikala Mali yɛrɛ kɔni taw olu bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ ko sabula nin waati in na dugu caman bɛ yen olu mɔgɔ bɛ ka se ka sigi u ka sigiyɔrɔw la hali n'o y'a sɔrɔ kuraw bɛ ka wuli nka mun kɛra kɔrɔlen k'o ka ca diɲɛ seleke naani maaw y'a yira sa ko Mali yɛrɛ fana kɛra jatigila maa ye koyi sabula bi bi in na ko maa caman bɛ bɔ Burukina ka n'u jabala kɛ Mali ye olu fana tɔgɔ sɛbɛnw bɛ sen na maa 80 ni kɔ o kɔni de bɛ bi minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila jɛkulu in kɔni ko sa ko welewele ma da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na yaasa ninnu labaloli o bɛ se ka kɛ cogo min na wa min ye maliyɛnw fana ye an fana bɛ diɲɛ fan o fɛ ko ye keba maa 318 900 maliyɛn mun bɛ Niger Burkina ani Mauritanie a bɛ se o hakɛ fana ma ko la sa k'an ka fana ka hakili to a la k'a jira k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ la cogo min na maaw fana bɛ an fɛ yan dugu min bɛ Kayi mara la n'o ye Kabu ye Kabukaw maa minnu gɛnna ka bɔ Mauritanie olu y'olu bisimila malo tɔni 2 u y'o d'u ma min ye Kabu dugutigilakaw olu tɔgɔla kɛrɛnkɛrɛnnenya la Soni commune kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nin kalo in tile 19 gouvernorat n'o ye Kayi gouvernorat ale la a kɛkun ye min ye sa ka se ka nin maa ninnu kɔni dɛmɛ sabula u gɛnna ka bɔ Mauritanie u n'u minɛn fosi mana na min ye dɛsɛ fana ye o b'u la nin bolo di ɲɔgɔnma waleya min filɛ nin ye sa n'o kɛra tɔn fɛ tɔn min sigilen don Seko ni Dɔnko ko kunna marakaw fɛ yen n'o ye association pour la culture soninke ye k'u ka fo k'u waleɲuman dɔn sabula u ye nin baara min kɛ nin ye Kabu mara la a diyara kosɛbɛ gouverneur ye ale ye ka fɔ musow Sikasokaw fɛ yen k'u ka tɔndenw k'olu labɔ bureau ka baara kalama olu y'o wulikajɔ baara kɛ nin kalo in tile 19 n'o ye assemblée générale d'information ye kibaruya minnu bɛ ka se ka olu di tɔndenw u n'olu ka bɔ ɲɔgɔn kalama bureau yɛrɛ bɛ baara minnu na Bamakɔ ani u yɛrɛ fɛ yen jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kan ka sigi ka se ka baaraw ɲɛsigi sen kan baara in ye tali kɛ o la min ye muso jɛkulu ye sa ka se ka kalansenw bila u kunna ka fɛɛrɛw sigi u yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn lakodɔn cogo ni bɛn cɛfɔ ni kanbɛ baaraw la u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ jɛrɛ in ale musaka bɔra maa minnu fɛ sa o ye Pays-Bas ale jamana ye ani ONIFAM min ye ONG Agir ye ale fana y'u dɛmɛ a ko la maa minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ɲorokaw fɛ yen ka se ka kalan kɛ olu kunna k'u lafaamuya yaasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ kunnafoni ko ta na sira fɛ sa bɛn ni kelenya sabatili la ɲoro marabolo kɔnɔna na o kalanbolo sigila interjeune maaw fɛ ɲoro yɛrɛ kɔnɔna na min ye nin kalo in tile 19 baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ɲorokaw fɛ yen jɛkulu min bɛ nanzaralakaw tɔgɔ la n'o ye Search for Common Ground ye ale de kɔni n'a dɛmɛbaga jɛkulu ye nin ko in sigi sen kan baara in yɛrɛ tɔgɔ ye sa ko fɔkabɛn sigikun ye sa ka denmisɛnninw sigi sen kan maa minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ kibaruya di bɛ kɛ ni maa minnu ye u ka se ka kibaruya ɲuman ni kolon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na baara ka kɛ ka kumaw sɔrɔ sa mun bɛ maaw fujineni k'o ban pewu ka pin ye kɛlɛkɛ baaraw k'olu bɔ kow la maa 10 ɲɔgɔnna kɔni u y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ sigi yaasa olu ka se ka baara kɛ denmisɛnnin 8 olu kan ka taa togodaw la yaasa ka se ka kibaruya jugu o kɛlɛli baaraw kɛ ani fɔɲɔgɔnkɔ kumaw k'olu dɔgɔya ka bɔ yen Bafula bɛ marabolo kɔnɔna na Keba bonyamasegi o kɛra jɛkulu min sigilen don Seko ni Dɔnko tigilamaw tɔgɔ la sa n'a a bɛ f'o ma ko Mouvement des artistes pour les actions citoyennes ale taara i bɔlɔ turu fo Bafula bɛ kaw fɛ yen Zeyi min ye maa 7 maa minnu y'u cɛsiri Bafula bɛ marabolo kɔnɔna na u ye donbolo kɛ olu ye baara in kɛra nin kalo in tile 18 maa minnu bɛ sa n'u ye donbolo k'olu ye sa n'o ye bonyamasegi sɛbɛn ye Bafula bɛ préfet ale bɛ o la Mayina ale ni Bafula bɛ maire o bɛ o la dugutigi o b'o la centre des impôts directeur ale ni kunnafonidila 3 studio tabani ka lasigiden min bɛ o fana bɛ a la waleya in kɔni jira kɛra sa u ye baara minnu kɛ ka se ka min ye Bafula bɛ yɛrɛ yiriwali baaraw kɛ ka cɛsiri kɛ dugudenw ye min ye togodala yiriwali o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na maa minnu ye jɔnjɔn ninnu sɔrɔ sa u ye bonyamasegi kɛ ka waleɲuman dɔn kɛ ka foli ni tanuti ta ka ɲɛsin Seko ni Dɔnko tigilamaw ma wa u y'a ɲini u fɛ sa u k'u cɛsiri dɛ nin ye doni de dalen u kun baara ɲuman ka se ka dɔ fara a kan hali bi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Keba n'an bɔra yen CEDEAO ale tun bɛ jɛrɛla Abujakaw fɛ nin kalo tile 22 jɛrɛ bɛ ka kɛ waati min k'u ye kun ye wele bila ko Mali ni Burkina ni Niger ka na koyi olu ko ko petu k'olu bɔra olu ye AES sigi min ye CEDEAO ye olu n'olu kɔni tɛ taa jɛkulu kelen na tuguni CEDEAO ko ni maa kan ka min jateminɛ a ko la nin waati in na o ye k'a fɔ sa Mali ni Burkina ni Niger kɔni bɔli a bɛ na u ka kow yɛlɛma sabula farafinna an fanfɛ bolow fɛ a na fɔ sa ko CEDEAO kelen tɛna kɛ baraminɛkala ye tuguni min ye jamanatɔw ye olu na se ka ye a ko la
CEDEAO maaw olu ka baraminɛkala n'o ye Asimi ye nin waati in na o na se ka lamɛn min ye u ni CEDEAO ka se ka ɲɔgɔn bila o bɛna na kɛ cogoya minnu na sa Umaru Ture ale y'o ɲɛfɔ u ɲɛna yaasa juin kalo tile 29 nata in o k'a sɔrɔ baara in bɛɛ lajɛlen sigira sen kan k'a sɔrɔ min ye dadigi o ma kɛ CEDEAO la nka CEDEAO ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko ninnu tɛ se ka bɔ fiyewu ko n'o y'a sɔrɔ dadigi ma kɛ u la wa waleya in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ waati min fana o bɛ bɛn ni Bola Ahmed Tinubu ale min bɛ CEDEAO ɲɛmaaya la ale ka jɔyɔrɔ ko o banni ye CEDEAO ko hukumu kɔnɔna na maaw y'a jira sa k'a fɔ ko Tinubu kɔni garisɛgɛ ko ma fa kosɛbɛ sabula a bɛnna ni coup d'état ye CEDEAO kɔnɔna na coup d'état minnu ni CEDEAO yɛrɛ ma se ka wuli ka jɔ kɛ u tun ko k'u bɛ sɔrɔdasiw fara ɲɔgɔn kan k'u bila ka taga Nizɛrikaw fɛ yen o ma se ka ɲɛ sɔrɔ min ye CEDEAO yɛrɛ ka yɛlɛmaliba minnu tun kan ka kɛ sa musakako ta nasira la o ma ɲɛ sɔrɔ wa CEDEAO fana k'i ɲɛsin dugudenw ka hakɛ ma k'o fana ma ɲɛ sɔrɔ Tinubu kɔni y'a jira sa k'a ye nin lajɛ in kɛ yaasa yiriwali baaraw bɛ se ka kɛ ni AES mɔgɔw bɔra fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka sigi sen kan u bɛ se k'o kɛ cogo min na nka min ye AES ye k'a y'a banni min kɛ ka taa ɲɔgɔn ye in na n'o ye CEDEAO ka nin sommet in ye ko kɔni o ma bali maa la sabula u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye AES ye ale ye sira min ta nin ye u ni CEDEAO u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a ka gɛlɛn sisan fo n'a kɛra bɛnkan kuma minnu bɛna tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ faraliko ta nasira fɛ n'o tɛ ka ye CEDEAO jɛrɛla ko o ka gɛlɛn min ye kɛbawaleya in ye a tun bɛ bɛn ni Tinubu ka manda fana banni ye CEDEAO ɲɛmaaya la maa caman tun y'a bisigi k'a fɔ sa ko min ye Basiru Jomayi Jɔkayi Fayi ye Senegalikaw ka jamanakuntigi kura ko ale bɛna ɲɛ sɔrɔ a ko la dɔw fana tun ko John Dramani Mahama nka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ u y'a jira sa ko falen ko CEDEAO ɲɛmaaya la kɛba a bɛ tali kɛ kanko la ni tubabukan fɔlaw n'o ye faransikan fɔlaw ye n'olu bɔra yen angilɛkan fɔlaw bɛ na n'o bɔra lisofɔniw bɛ na o de hukumu kɔnɔna na sa min ye Julius Mada Bio ye ka bɔ Sierra Leone ni bɛɛ lajɛlen sɔnna k'ale ka ta ka kɛ ɲɛmaa ye ale ka bila Tinubu nɔ na baaraw ale ka se k'o kɛ a ye nako 2 kɛ yan Julius Mada Bio a ye nako 2 kɛ ale nana yan n'a kun kɛra Basiru o kɔni kun y'an dilalen de ye walima John Dramani Mahama o tun bɛ se ka ko caman ɲɛ nka Julius Mada Bio a fana ka ɲi kiba sisan an bɛ segin ka na Bamako an bɛ taa Salamata Mayiga ale tɔgɔ la farikolo ɲɛnajɛso kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn da la n'o ye jeu de la AES ye baaraw kɔni daminɛna kabini sibiri don kurumbo karili senfɛ o kɔfɛ sa min ye cɛdenw ye olu kɔni yɛlɛlen don tapi kan nin waati in na ɲɔgɔndanbaw olu bɛɛ lajɛlen daminɛna nka sibiri yanni ko yɛrɛ daminɛli cɛ keba farikolo ɲɛnajɛ la Mali ale ye Niger dasi 7 ani fu o kɔfɛ sa cérémonie d'ouverture o taara kɛ maaba caman tun b'o kɛnɛ kan nin waati in na sa maa minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ ɲɔgɔn dan kɛ o kelen kelen na senfili ni bolofili olu tun bɛ o kɛlɛw tun bɛ sen na min ye Umu Buhari ye ale kɔni jɔ a jɔyɔrɔ la Mali tɔgɔ la koyi kelen kelen baara la n'o ye médaille d'or ye ale y'o sɔrɔ min ye bolo jalan ka se ka baara kɛ n'o ye k'i munumunu i yɛrɛ kan ale sera k'o kɛ min ye gunsu ye n'o ye ka bere ta k'i munumunu n'a ye Burkinakaw ka Rema Vanessa Sempore ale ye se sɔrɔ o la maa min bɛ sa n'o kɔni ye sanu ta sa muru la n'o ye Dawusu ye o kɔni o kɛra Umu Buhari fana ye o b'a jira sa k'a fɔ ko Mali ye médaille d'or 2 sɔrɔ kɛlɛko ta na sa min ye kɛlɛkɛlaw ye sa olu fana yɛlɛla kɛnɛ kan ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la murutigiw olu fana tun bɛ keba a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye murutigiw ta ye a tilara u ni ɲɔgɔn cɛ koyi Mali tɔgɔla sa Adam Jebtile ale kɔni ye sanu sɔrɔ musolakaw fɛ yen maa minnu bɛ kilo 65 la o y'a sɔrɔ sa min ye Ablaye Jasana ye ale fana y'a sɔrɔ cɛlakaw fɛ yen Burkina ale tɔgɔ la min ye keba maa minnu bɛ sa n'olu ye kilo 80 ye Kinfu Yusu la sa a yɛrɛ k'a fɔ ko Boubacar Ibrahim ale kɔni ye se sɔrɔ Niger tɔgɔ la maa min ɲɛkɔrɔ sa o ye Seydou Jara ye min ye médaille d'or ye o fana sɔrɔla 2 bɛɛ lajɛlen sɔrɔla Nigerkaw fɛ o kɛlɛ hukumu kɔnɔna na jeu ninnu kɔni sigikun ye min ye sa cɛfɔ ni kanbɛn min ye jamanaden ninnu u bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na minisiriw olu yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan sabula kunun kun ye Niger ale ni Mali olu de kun bilalen don ɲɔgɔn na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye baara tɔ kɔni bɛna kɛ sen na sa farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ judo bɛ yen min ye baarita bɛ yen bras de fer o fana bɛ yen keba ka taa se flèche fili ma n'o ye kalafili ye o bɛɛ lajɛlen baaraw bɛna kɛ yaasa min ye AES denmisɛnninw ye yanni ko kuncɛli cɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'i farikolo ɲɛnajɛ wa min ye sa bɛɛ lajɛlen ka se ka jɔnjɔn sɔrɔ seko ni dɔnko an bɛ taa ale kɛnɛ kan.
sur 2025 sera. Leka wuli k'i jɔ. Seko ni donko Maliba kɛra anw ta. Ɲina kɛra anw saɲɛ. Sheikh Amadou Tidiane Seck ale ye tasibila kɛ an ka seko ni dɔnko tigilamaw ye minnu kɔni ni ala ye olu miniji dɔgɔya. Baara in kɛra juma tɛmɛnen min ye Sheikh Amadou Tidiane Seck ye ale ye nin kalo in denfa ye seko ni dɔnko san hukumu kɔnɔna na a y'a yira sa k'a fɔ ko tasibila in ka kan ko sabula Mali seko ni dɔnko tigilama minnu fatura maaw bɛ ɲinɛ u kɔ a ko dɔw bɛ kɛ kuma dɔ la dɔrɔn ka fuguri bɔ dagada la maa si tɛ hakili to u la o de la sa ale kɔni nin kalo in kɔnɔna na ale y'a ɲini ka nin su in sigi k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin an ka ŋarabaw an ka seko ni dɔnko tigilaba minnu ni olu kɔni ntanyana kɛnɛ ka sa minisiri tɔgɔ la min ye a ka chef de cabinet n'o ye Nohanso ye ale tun bɛ ko in kɛnɛ kan Mamu Dafe ale tun bɛ k'o jɔyɔrɔ fa maaba caman fana nana ale ni fɔli kanubaabaw olu caman tun bɛ kɛnɛ kan ka fara Famara Berete kan. A bɛ san 70 ni kɔ la bi nka halisa a galabu fɔnnenba don baara kanu ŋaniya min b'a la k'an ka jamana dɔn ko y'an ka diɲɛ bɛɛ sanfɛ o de bɛ le guerrier Cheikh Tidiane Seck bila kuma bɛɛ k'a kanubagaw la nisɔndiya ni ka dɛmɛ don Mali sifinnakaw ma seko ni dɔnko bunakun kɔnɔ. N bɛ fɛ de halisa u k'an ka jamana to k'a sumaya u y'a sɔrɔ cogo min na u k'a to ten. Anw bɛ kan kelen de fɔ hali ni minnu bɛ dɔgɔnɔkan fɔ bamanankan fɔ maninkakan fɔ a bɛɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ ko n ko an bɛ maliden de voilà o énergie wɛrɛ tɛ dɛ o énergie de bɛ ne minɛ o de bɛ taa ne diɲɛ fan bɛɛ n bɛ se ka boli n b'a fɔ 70 tɛmɛlen kɔ halisa n bɛ Ala fo. Concert live mu ni juin kalo san 2025 seko ni dɔnko san denfa y'a kɛ ka ɲɛsin a kanubagaw ni malidenw ma ni ka tila ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin telefɔkɔnɔba minnu binna a kanubagaw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ maison de jeunes kɔnɔ ka taa Mali misigi sankɔrɔ ta kɛnɛ ye jama fanba tun ye maakɔrɔw ye minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ Cheikh Tidiane Seck ka fɔli n'a ka dɔnkiliw kɔnɔ wa ni a b'u hakili lajigi telefɔkɔnɔbaw minnu taalen no bi. Kontaan a diyara n ye trop et puis an ka mɔgɔkɔrɔba de don quoi a y'a invité de k'an ka na pour que ka na ka fɛn lajɛ et puis an nana lajɛ an kontaan na très bien Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ni labanko ɲuman Ala k'o d'a ma Ala k'a bolo mɛn a ka baara la vraiment a gros bisous bisous hakili jigi kɔrɔlen na tout an ka mɔgɔkɔrɔba fɛn fɛn n'u tayana minnu bɛ yen nɔ a y'a hakili jigi u bɛɛ la quoi vraiment a diyara n ye trop Ala k'a mɛn nin na. Ko Bangali Kanté artiste tɔgɔ Trico Boy ne ni Cheikh Tidiane an ye ɲɔgɔn dɔn a Médina Kura bon an ye pionnier jazz kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɔra la on a fait Abidjan an ye Abidjan kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'an danpe to an na wallahi Ala k'a bolo mɛn a ka baara la Ala ka garizigɛ ɲuman d'a ma Ala k'a kisi sababu jugu ma Ala ka sababu ɲuman d'a ma an ka génération ye Jagɛr ninnu de koyi k'an to Bife de la gare la ani Jagɛr ninnu an ka génération de don Cheikh Tidiane Ala k'a mɛn a ka baara la Ala ka sababu ɲuman k'a ye. Ni concert in kɛra bɛn keleya ani ɲɔgɔn minɛ misali ye
sɔrɔfɛ kɔnɔw ka fɔlika ni dɔnkiliw olu de bɛ maaw la nisɔndiya waati gɛlɛn kumaw na ni ka maaw wele ka taa bɛn ni ɲɔgɔnminɛ siraw fɛ. bɛn ni gɛlɛya n'i yɛrɛ ko misiki ka ban ni mɔgɔw bɛ kɛlɛ la u bɛ misiki est-ce que hakili bɛ misiki yɛrɛ la o hakili tɛ misiki la o misiki de b'a to u tin bɛ to ɲɔgɔn na i y'a faamu o ɲɔgɔn u bɛ ɲɛnɛgɛ i y'a faamu u bɛ kow to ɲɔgɔn na ta la u bɛ kow kɛ ɲɔgɔn fɛ fana misiki de o sinsinba ye. An ka jamana dɔnko ni seko minisiri Mamu Dafe ka lasigiden tun bɛ kɛnɛ kan a ye sewa yira bawo ko hakilina in taara ko mun kama a nafa yira. So in la ko kun ye mun ye comme an bɛ année 2025 la l'année de la culture mun latigɛra an ka fama fɛ n'o ye président Assimi Goïta général Assimi Goïta ani a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen notamment le premier ministre Abdoulaye Maïga et l'ensemble du gouvernement plus spécifiquement le anga ministre de la culture Mamu Dafe o y'a lajɛ in labɛn pour ka tasibila kɛ an ka artiste minnu tanyana an ka yira maliyɛnw bɛɛ la an man ka ɲini kɔ donc u y'a baara min k'an ye an k'a dɔw ye maliyɛnw fana k'a dɔw ye ni an bɛ nin su in na o de kama yan halisa ala ka dayɔrɔ sumaya ala k'u dayɔrɔ sumaya san o san ala ka to an ka hakili di tasibila k'u ye. concert live in kɛnɛ kan Cheikh Tidiane Seck a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin fɔlikɛlaw ani dɔnkilidala kɔrɔlenbaw minnu ye Mali tɔgɔ don dɔfɔ kɔnɔ ka Mali y'an ka diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen n'u bɛ tiɲɛ so bi. u bɛ minnu y'an kɔn kiti in na ça veut dire Jeliba Azumana Cani Kɔnɛ Kɛlɛtigi Mangala Kamara Sese Dramé Amadou Bagayogo Toumani Diabaté comment dire Adama Namakoro, je peux pas les citer. Il y a Mauchara Kodu, Chaman de Tara, Chaman Tayana Utara Nebe Selouye. Yan kon kiti minala ko kiti no wa ube. Ama yɔrɔla k'a fɔ Cheikh Tidiane Seck ani a ka fɔlikɛla denmisɛn tɔw u ye munumunu salo kɛ Mali siyaw duguw fɔlika ni misigi dumanw ka bɔ Mali fan caman kɔnɔ ka se ka jama lakili lajigin nin bɛɛ dɔɔni na. Amadou Tidiane Seck, Black Buddha, le guerrier, Amafo ni Kenenga. Tiena, Aleka Kalo Denvaya, Ayejo Ajoro la Hankiba. Ameto Seko ni Dongo la Kata, Ina Noi International des Arts, Ale Togo Dalena ni Wachina sa, Professeur Gausu Jawarala Alamahina Ala, Ina Kura Adaeli Barau, Ane Alere Miye Gausuye, Kaleke Statue Yesa, Obaro Bela Jilenkera. Bamako pawro jigi kene o masuluna la sabula ina kura adala leno yi bara nyamaya tumi Seko ni Dongo ministry bulo ma mafale munume ina mau kalande sumogo ani ma mafale fene be Seko ni Dongo kona na lubela jelen tumbe akera ka beni nyina nsanye min kera Seko ni Dongo sanyo ohumu kona na Mamu Dafe ya ira saka foku koni Gausu Jawara atiseka foka sefo adana Tachirikota Nasrafa ana esebani bamunuke anga jamana konana mamindo jamana nyamaw de asugandi kamiye ina togota kadala ka kene akabara kelonye anaka wale ye tasibla inko oye jagu yae sabula jamana mama falembado afana Seko ni dabaira bela jirenge wala sa miye sibirido yin jenkalo tleta anikele ina kurai adaili baro fana seve demsonu nga kalamlam baro fana tume ala min sorala nazaraka na ministry soere mawfe anga jako jafle. Célébrer le professeur Gausu Jawara, c'est célébrer une mémoire. Ce qui me vient à l'idée tout de suite,
il nous laisse des œuvres extraordinaires, parmi lesquelles l'Afrique, ma boussole, parle à tous les Africains. Je voudrais saluer ce panafricaniste, cet homme engagé. On l'a vu sur tous les chantiers, au Mali et sur le continent. Il fut un excellent professeur, un penseur, un créateur. Je pense également à sa pièce, à son œuvre, Aboubakari II, qu'il a écrit 2 fois, qui parle de notre histoire. Vous savez, nous devons les célébrer, les bâtisseurs de nos mémoires collectives. Gaussou, le professeur Gaussou en faisait partie. Les plus hautes autorités, dans leur quête de souveraineté, de donner aux Maliens leur dignité, le président de la transition, le général d'armée, a décidé de revaloriser, de donner, d'honorer tous les 10 fils du Mali. Ce programme fait partie de ce programme de baptisation de nos rues, de nos établissements. Il y a Kouroukanfoua qui faisait partie, il y a beaucoup de rues de Bamako, pour célébrer les fils, parce que les questions mémorielles, c'est des questions très importantes. C'est une fête à l'INA aujourd'hui. Chers professeurs, chers étudiants, merci d'être venus. Nous célébrons aujourd'hui 3 événements. La cérémonie de baptême de l'école qui porte désormais le nom du professeur Gaussou Diawara. 2e événement, c'est la fête de fin d'année. Le 3e événement, c'est le 21 juin, c'est la fête mondiale de la musique. Chaque 21 juin, cette fête est célébrée par tout le monde. Et c'est pourquoi l'INA, une école d'art, ne veut pas laisser en marche. Donc, je voudrais dire merci à tout le monde. Merci d'être venu. Un réel sentiment qui honore toute la communauté Diawara. Depuis que le gouvernement a bien voulu donner le nom de l'ancêtre de Diawara à une avenue qui s'appelle avenue Damangile, en plus, il y a eu le nom du professeur Gaussou Diawara qui a été donné à l'INA. Je crois que c'est une fierté. Gaussou a consacré toute sa vie à l'enseignement au niveau de l'INA pour former les hommes et les femmes qui ont porté haut les flambeaux de la culture au Mali, que ce soit au théâtre, au cinéma, à l'art artistique. Vraiment, c'était, je dirais que sa vie a été consacrée à l'INA, à l'AIMA. Aïwa, ni tun ye Famara ale ka laseli ye sisan an bɛ taa magangaw fɛ yen hiji kɔni a baara bɛɛ lajɛlen de banna sisan pewu tɔ tora sa an ka maaw minnu bɛ yen olu ka segin ka na nka yan'u ka na an bonyana kɛnɛ in kan ye bonya min kɛra an ka jɛ ka Ibrahim Diawara ale ka laseli lamɛn ni o ko ye. Le Mali a été même désigné comme l'invité d'honneur de cette activité, de cette cérémonie aujourd'hui. Donc c'est l'honneur pour le Mali. Pour l'organisation du Hajj au Mali. En Balmaou, nous samedi, nous ben juin kalo Klemura ani Kelema, le 21 juin 2025, nous souffert 22 heures wati en Balma Slameu, Mali gouvernement, le gouvernement de transition, ani Mali Ejidombe, Hali an kuna fol dilaou, naouye malien ye, kunu, ambe kuna wulula, Saudia Jamanaka en Balma Slameu. Alhamdulillah, en balmaou, Saudia Nyamoro, Kunu samedi sou, où y cérémonie balaben, Jida, Allahu Akbar, cérémonie tuyemouni, où y Saudia Tchakeda Mounouben Gafo, Noube Barak Hijila en balmaou, Saudia Nyamoro, où y cérémonie balaben, Kabouyake Oului, en balmaou, Akadon Gafo, Hiji Kono, Tchakeda o Tchakeda be, Nabe Barak Hiji Kono, Dumunugota Fanfelafe, transport Fanfelafe. Amana ke fɛn o fɛn ye nka an balimaw o ye Saudiya ka cakɛdaw de ye kunu cérémonie ba de tun bɛ yen nɔ k'olu bonya Jida jamana minnu bɛna hiji la olu ka cérémonie tɛ nin ye nin ye Saudiya yɛrɛ ka cérémonie ye a b'a labɛn k'a ka jamanadenw a ka jamana cakɛdaw k'olu bonya an balimaw o cérémonie ba ye kunu u ye o bonya ta k'o di Mali jamana ma Allahu Akbar ka Mali kɛ invité d'honneur ye o kɛnɛ kan an balima silamɛw kunu samedi su Jida. شركاء النجاح ممثلي مكاتب شؤون الحج الذين وثقوا في شركتي إثراء الجود وإثراء الخير.
an balima silamɛw k'a sababuya kɛ délégué général Dr Abdul Fattah Sise Saudiya faamaw u bɛ bonya min d'a kan danaya min bɛ k'a fɔ k'u y'o ta k'o d'a kan an balima silamɛw k'u ni cérémonie o tɛ anw ka cérémonie ye o tɛ hijidenw ka cérémonie ye o ye Saudiya yɛrɛ ka cérémonie labɛnnen ye k'a ka mɔgɔw k'olu bonya Saudiya société minnu bɛ yen nɔ ka médaille di olu ma k'o cérémonie ba in k'o invité d'honneur ta ka di Mali ma an balimaw nin fana kɛra koba ye kunu Jidda. اليوم نزور شركة كسرى الجود. طبعا هي شركة تعاملنا معها سنوات كثيرة ولكن فعلا هذا العام لاحظنا أن فيه تطور كبير جدا وبخاصة أن كانت هناك تحدي. Olasa an ye ɲininkali kɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ mun de y'a to u ye nin cérémonie bonya ta k'a di Mali ma ka d'a kan nin ye Saudiya ka cérémonie de ye a bɛ min labɛn Saudiyakaw ye k'olu bonya an balima silamɛw u y'a yira n na k'a fɔ Saudiya ɲɛmɔgɔw danaya min bɛ yen k'a fɔ n'u y'a da Mali kan délégué général kan Mali ka hiji taabolo u diya cogo min na an balima silamɛw u y'a laɲini ka ni cérémonie ba in ka Mali ka invité d'honneur ye k'o kɛ bonyamasegin ye Mali ye Mali gouvernement de transition ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ye mɔgɔ min bila hiji ɲɛma n'o ye Dr Abdul Fattah Sise ye ko u dalen b'a la bi u dalen b'a la sini o de y'a to u y'a wele ka na k'a kɛ nin cérémonie ba ye invité d'honneur ye an balima silamɛw. عن طريق القطار من ميناء إلى عرفة ومن عرفة إلى مزدلفة ومن مزدلفة إلى ميناء o tɛmɛnen kɔfɛ bonya ma da o ma de an balima silamɛw u ye cadeau labɛn ka cadeau caman di u ka sociétéw caman ma société minnu bɛ yen k'a fɔ n'u bɛ baara kɛ hiji kɔnɔ u ye cadeau di u bɛɛ ma alhamdulilayi o tɛmɛnen kɔfɛ u ye jɔnjɔnba ta k'a di délégué général yɛrɛ ma Dr Abdul Fattah Sise k'o kɛ bonyamasegin ye ka ɲɛsin a ma a ka segin n'o ye jamana kɔnɔ ka to di jamana faamaw ma k'u bɛ Mali faamaw fo k'u waleɲuman dɔn u b'a la ka baara min kɛ hijiko la ka Saudiya sariyaw k'olu labato an balimaw hali n'a y'a sɔrɔ a ma nɔgɔn. من دولة مالي رئيس مكتب شؤون الحجاج الدكتور عبد الفتاح السيسي. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. An balima silamɛw 2024 hiji wallahi kunu samedi sufɛ Jidda an kunna wolola an ka maliyɛnya an y'a diya dɔn kosɛbɛ Saudiya jamana kan balima silamɛw ni ye nin jamaba in filɛ k'a lajɛ a bɛɛ ye arabu kulobilen ye ko nin ye anw finman damadɔ ye olu cɛla surtout Mali jamana k'o kɛ invité d'honneur ye an balima silamɛw nin kɛra koba ye an bolo kun dɛ foli ani tanni an b'a di délégué général ma Dr Abdul Fattah Sise an b'a fo k'a waleɲuman dɔn halisa a k'a jija ka tɛmɛ nin kan Mali hiji a ka jidi ka sabati ka tɛmɛ nin bɛɛ kan balima silamɛw ne y'a fɔ aw ɲɛna ko nin cɛ in Dr Abdul Fattah Sise n'an y'a dɛmɛ wallahi Mali hiji a b'a se yɔrɔ la aw ma sigi ni min ye inshallahu ala k'a ɲɛ a bolo aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ filɛ ni Ibrahim Jawara ka bɔ Jidda labɛnw b'a la ka sabati ka taa Mali la assalamu alaikum. C'est l'occasion. Ayiwa Jawara an yɛrɛ b'i fo baara kɛcogo ɲuman na k'a daminɛ hiji daminɛ baara ɲɛbila baaraw la fo ka na s'a kuncɛli ma bi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ala ka segin na aw bɛɛ lajɛlen ɲuman ye ni m'aw taatɔ sɔrɔ o kana na aw segintɔ sɔrɔ kɛba k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn a k'an bɛɛ waati wɛrɛ ni ala n'a kira sɔnna ma ala ka tile hɛrɛ caya ala ka sɔn ɲuman kan ye ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana ɲuman dɔn a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min